Abu Safina Jara ame segin kura kana kuma so kono radio Nura FMI bi konoto ani nani tomi murumuru duru ni wati na ame la selike ka bo mu ye jala koroji kulimani wordala ne ga durusra 76 33 43 03 kuma nyina Abu Safina Jara sirajanta ma amba adabo amba yini kanbo fe ko dugaw ku ka asurutu sodde bamako wula ne be mbolo do sogomara nambe bon ayi mamu kubanu akono ode El Haji Mamadou Gaba El Haji Mamadou Gaba akuma de ako kanyashi munye sidawo manunu na be shuba nunum ko fo uka sira flatama eko amaka sababu yeni ku nege bo mawla wa patriba ka fola munye El Haji Mamadou Gaba ako ni ya jetemna kala jamunye communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest nanka mako sidao eskata la sidao en kunsiki kunde dore wala samunye beja fanga obesega tintin tukum na farafuna dugum be no le be klibia bulo fe aka jafuka ta fara munye fanga mara tugo nyuma yera oka mo sidao en kunsiki kundo yi ebe na ka fako munye sidao flaga sira wada takamade sangsho mununu bata ka jamana nuku segere jamana mununu be sidao konala akara sababu yeni ka sidao koninga angebo mawla ko akara sababu yeni ka sidao hire Abu Safina ninka annige bomu nyem jamana kono de munu be no le be farafna klibe bulo fe akara sababu ninka annige bo ulla patri ba ka fola ako munye sidawi sigata la ngani ajugu munne aklina jugu mubula sangani wati bala dele o de nika sanction ka taka jamana ku usegere sanction économique no ko fora abe musaka ko fo sangani wati bala dele na ibe na ka fo ko ni shuba nunu ube nywana dala jamunke ube sanction taka jamana ko ku usegere jamana mununu irabe sidawo o konna ula patri ba ka fola ako munye sidawi sigata la ma chama ko ni tigara sidawo la koy am domina na foko bi maliden chama be aka jamuye Senegal ka downi foko ta farali ko var ka do Burkina ka do Niger ka do jamana fefen no be sidawo ko la Abu Safina Jara abela jele jamana ko do tigele no shuba no be sidawo manu ko fo ma chama ya ira ka foko ko jekulu nte do koy jekulu do ango mako club des chefs d'état na be munye far jamana masaga munu masaga ko jekulu ko fo ko mi sidawo ko oredo wasida woko anyam le no mamu bulo e dugulante malakoy o e franci masaga no be Emmanuel Macron Abu Safina Jara no obo okufo patriba ka fola ibe na ka foko sangani wati bala jelena ne kudeta na kera munye farafna konala kerenga la jamana mununu be sida o konala wonne kudeta na akere okono mamu no lube na fanga ninga amina kusiga akuna no be sorosla ko okufo ibe na ka foko sangani wati bala jelena olunne ko jamana kono do aklata o yekelen koy musabuge munye fanga munno okumesina no o dafrila na be demokrasi ko fo ibe na ka fo ko demokrasi ko be to ni chamanita ninga dugla don ku segere o siratikala na manya ka fo ko surasu ye fanga ka adafri surasu mona fanga dafri Burkina wo Niger wo Mali wo aka ja fo ka ta faramu ni jamana wora o ka Abu Safina Jara ko sangan wati bala jere nam jamana kono don o be ni sonja ko ni ko o ira surasu la ga o ni sonja o jamana kono don bo famu yira o ni sido manu nga yeta tikelene sido maw ani o be jamana munu kuna Abu Safina Jara ko ga yetaw ami domna kombi ku kelete patriba ka fola akomu yesirawo sigata la akele mega gerenta ninka ataka angwa jamana ka asegere sanga ni wati bala direna ko kureta ka manaka jamana nunna ibe na ka foko mu yesirawo ati dora ka doro absega nyengli de ta munye sanction musaga ko era strafe ninka o jamana nunna ninka asegere o siratikala ibe na ka foko jatimne kala cha manya jatimna kaye akoko be tabolo mna na foko bi on ni sirawo chelala Abu Safina Jara agelera foko agelera do ere ya ira ka fo ko an sida wo chelala ko nte furi ira ko nta asalen pa do ya ira ka fo nga patriba ka fola sikate femuna sida wo ko ni sida wo be am domina na fo bi abu abi na fo polo mo sabuga abiga bara de ke mawre no be Francis Emmanuel Macron Francis masaka ko abiga bara do ko o dugulente mashida a patriba ka fola munye El Haji Mamadou Gaba ako munye sanction munu ya taka on segere jamais kalo kle kononton samba flani samuga anefla munye sanction takunte dore ko atakunye dore munye ka Macron Abu Safina Jara ninga ale wasa atakunte dore munye Emmanuel Macron ale bese ku tanu to muna atakunte dore munye Emmanuel Macron una ale bese ka tunyo ambolo to muna o kusa sigartigar la ko munye sido manu abu yon sanction ta ninga anga jamana ka asgere patriba ka fola ako sanction ta kunte dore munye jamana kono do na munye ka foko musaka ko na brisa nyamina abika sababu ya munye jamana kono de munu be nu akili ka fege o lube so wule munye fanga kama Abu Safina Jara ninga fanga ninga
Abuja a ko an bɛ don min na ko bi CEDEAO maa ninnu bɛ taabolo min na siga t'a la ko o taabolo ko o dogo ye wa CEDEAO yɛrɛ n'a bɛ suba ninnu kɔfɔ cɛkɔrɔba jugu ninnu Abu Safinɛ Jara k'u bɛ taajuru sira de la wa u bɛ ka jɔn de ka taajuru sira siga t'a la min ye Faransi Emmanuel Macron u bɛ k'o ka taajuru de sara an bɛ don min na n'a fɔ bi an ka jamana kɔni a la nka fatigiba ka fɔ la an kɔni bɛ don min na ko bi a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye an marabaaw n'a bɛ lɛsɛn kolonkɛli kɔfɔ fo ka taa fara mun ye Sogɛli Kokala Mayiga a n'a ka gouvernement u ni Macron ni k'u ka sɔ kɔni k'a tɛ ka fi daga kelen na koyi malidenw bɛɛ lajɛlen b'o kalama wa siratigɛ de la u bɛ ka nin plan jugu mun na k'a labɛn ka banga Amadu ka wuli ka bɔ an ka jamana kan ka sanction nin ka a tɛntɛnnen to anw kan a ɲini kun tɛ dɔwɛrɛ koyi n'a sanction n'a kuntala janyana Abu Safinɛ Jara k'a bɛ kɛ sababu ye ni ka na ne furugu ye malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛ kɛ sababu ye ni ka na ne gɛlɛya ye malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'o o dun nana Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la ko mun ye jamana kɔnɔdenw k'u bɛ wuli fanga kama mun ye CEDEAO maa ninnu ka embargo ko a takun ye nin de ye an bɛ don min na ko bi wa maa mun kɛlen bɛ k'u dɛmɛ baara in na kosɛbɛ u bɛ ka baara kɛ ni maa mun ka kumakan ye siga t'a la k'o ye Faransi ye koyi Faransi Macron ni Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la ko o y'o ye nka fatigiba ka fɔ la a ko in kɔni bɛ taabolo min na ko bi CEDEAO maaw kɔni u y'u ka ŋaniya juguya CEDEAO maa ninnu u y'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ k'u bɛ ka baara kɛ mun ye Macron o ma dogo maa si la o sabu kɛ ɲangili jugu minnu filɛ k'a ta k'an ka jamana ka a sɛgɛrɛ u yɛrɛ ka mun ye courgis min bɛ yen u ka kiiribon min bɛ yen n'o bɛ IEMOA kofɔ o y'a yira k'a fɔ ko mun ye nin ɲangili k'u ka wuli ka bɔ an ka jamana kan nka mun ye sibantɔ Abu Safinɛ Jara ale tɛ ladilikan mɛn fatigiba ka fɔ la an kɔni bɛ don min na ko bi mun ye CEDEAO maa ninnu fo ka taa fara mun ye Faransi kan laɲini in tɛ dɔwɛrɛ ye ka Amadu ko ta ka ɲɛsin an ka jamana ma n'o o dun kɛra Abu Safinɛ Jara ni frontière ma dayɛlɛ a bɛ kɛ sababu ye mun ye gɛlɛya misɛnmanin dɔw bɛ na jamana kɔnɔna la n'o o dun wulila k'a bɛ kɛ sababu ye ni ka maaninfinw k'u lawuli k'u funteni ni ka kɛ fanga kan ko CEDEAO maa ninnu fo ka taa fara mun ye Faransi kan Abu Safinɛ Jara laɲini mun b'u la nin waati na ka ban ka sanction ka wuli ka bɔ an ka jamana kan ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye nin de don dɛ n'Ala sɔnna a ti ɲɛ nin don wa a dun tɛ yɛ dɛ a ti taa dɛ a ti taa o ayi hali n'u ye fɛn da min tɛ nin ye a ti taa an tɛ wuli fiyewu an ka faamaw kama ayi an tɛ wuli a ye ko banna an ye ɲɔgɔn faamu faamuyali kɔni aw bɛ jamana in kɔnɔ bi dɛ kosɛbɛ awɔ an bɛ ka jamana in kɔnɔ awɔ an ɲɔgɔn sen bila an ye ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ kosɛbɛ an kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sen bila jugu kelen-kelennin minnu b'an na an kɛlen don ka ɲɔgɔn tɛgɛ de minɛ yan jugu kelen-kelennin minnu bɛ yen k'o dɔn an bɛ n'olu furan ka bɔ yen ayi jugunin ti o ti ban o kelen-kelennin dɛ fasoden jugu minnu bɛ yen o kelen-kelennin ti ban senkɔrɔ an b'u furan de awɔ n'an m'olu furan a ma ɲi dɛ a ma ɲi fasoden jugu minnu b'an senkɔrɔ olu bɛ furan de tabarikalo ka ɲi kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ mun ye soit de Bamako ale kɔnɔ maa min ye sɛbɛnnikɛla ye o de ye Haji Mahamadu Gaba Abu Safinɛ Jara i bonya o b'a la bɛɛ kɛra k'a fɔ Haji Mahamadu Gaba an b'a fo n'i y'ale bila soit de Bamako min bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko l'indépendant i k'a dɔn k'a fɔ Dawuda Sangare ale ka sɛbɛn don Dawuda Sangare ale kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi ni maa min ye Bamakɔ kasobɔba n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ yurugu la min ni o bɛ wele ko corruption k'a dɔn k'a fɔ ko a ɲɔ a sɛbɛn ɲaamɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an bɛ jamana kɔnɔ jamana min ni an kɛn bɛ k'a fɔ ko refondation n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ jamana kɔnɔ jamana min ni an ko Mali kura maa min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ka wari mun sara surɔfɛ k'o sara kasobonba la walasa kasoden a bɛ kaso min kɔnɔ a bɛ kasobon min kɔnɔ n'o b'o tɛ tɔgɔya ɲuman na ka taa bila so ɲuman kɔnɔ so min ni an b'a wele ko VIP ayi k'a dɔn k'a fɔ ko o ɲɔ a sɛbɛn ɲaamɛ sababu la k'a dɔn k'a fɔ Dawuda Sangare a y'a jira k'a fɔ ko jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen min ni o bɛ wele ko association malienne de la lutte contre la corruption et la délinquance financière a ye k'a dɔn k'a fɔ ni a ɲɛma o ye Musa Usumani Ture ye Musa Usumani Ture k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu kɔni ye bataki dɔ ɲɛgɛn bataki in kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ ko u ye a bila ka ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mahamadu Kasoge la k'a dɔn k'a fɔ Mahamadu Kasoge wa k'i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ avec empilation o tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka bataki da bataki kan min ni k'a dɔn k'a fɔ hakaja a sɛbɛnfura dɔw ka se hali Asimi Goyita ma premier ministre ni o ye docteur Sokɛli Kokala Mayiga k'a dɔn k'a fɔ k'a kunnafoni k'a da o tulo kan min ni o ye contrôleur général des services publics ye ni olu ka baara ɲɛsinnen bɛ service ni o ye forobaca a kɛyɔrɔ ye fɔlɔ bɛ don yɔrɔ o yɔrɔ la forobaca ale hukumu kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ o ɲɛmaaba n'o bɛ wele ko contrôleur général k'a dɔn k'a fɔ ko ka bataki dɔ fana ci o fana ma parce que ka fɔ la ninnu ye bataki min ci a kɔnɔ kuma ye mun ye o de ye ko a yira la k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ CFA wari 15,000 a ka jan ka CFA 20,000 ma waati dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu ka baara ɲɛsinnen bɛ kasodenw olu ka bɛrɛbɛrɛ ma ka kasodenw u ni so minnu ka kan ka kɛ ni i ka deli hakɛya ye ka kɛ ni i ka
kojugu hakɛya ye i ni so min ka kan ka bila o kɔnɔ parce que b'a ka fɔ la a b'i n'a fɔ k'a fɔ ko surɔfɛ dɔw kɔni bi sara ni maa ninnu ye ninnu kɔni bi jija togo bɛɛ lajɛlen na k'a dɔn k'a fɔ kasobo ni a bɛ soden min kɔnɔ n'o soden ni funtɛni bɛ o kɔnɔ walima i k'a dɔn k'a fɔ ni matilan tɛ o kɔnɔ i bi fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ wele ko 75 000 ani 100 000 francs 15 ka se 20 ma maa minnu bɛ yen ni olu ka ko ɲɛsinnen bɛ nin ma a ye k'a dɔn k'a fɔ a kɔni yirala k'a fɔ ko u bɛ nin wari hakɛya minɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ kasodenw olu ka taa bila so ɲuman kɔnɔ so min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni hébergement ni o ka ɲi a kɔrɔ kosɛbɛ min bɛ wele ko VIP o tɛ tali kɛ dɔwɛrɛ la dɛ a ka jan télé bɛ a kɔnɔ matila ɲuman bɛ a kɔnɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ wifi la ka taa se internet ma min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ kilimu o sumalen la k'a dɔn k'a fɔ jibara sumalen ninnu bɛɛ lajɛlen bi sɔrɔ so min kɔnɔ dakurunbaya la ni an ko a ma ko VIP i bi fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ hakaja n'i ye 15 sara ka se 20 ma a ko i bi bila o kɔnɔ dɛ a banna o VIP ye on de VIP ye kilimu bɛ yen télé bɛ yen awɔ a bɛɛ bɛ yen hali wifi parce que b'a fɔ la n'o ye Dawuda Sangare ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko association malienne de la lutte contre la corruption et la délinquance financière a ɲɛmaa ye k'a dɔn k'a fɔ Musa Usumani Touré ninnu kɔni ye bataki ci bataki in kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ Mahamadu Kasoge ministre de la justice garde des sceaux k'a kunnafoni jamanikuntigi ni o ye k'a dɔn k'a fɔ Asimi Goïta kunnafoni k'a da a tulo kan min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Choguel Kokola Maïga n'ale y'an ka fangabulon ɲɛmaa ye bi a ka kunnafoni k'a sɔrɔ contrôleur général min k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ service public jɔ a la k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni a bɛɛ lajɛlen ka da u tulo kan min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin waleya cɛjugu in na a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ kasobonba kɔnɔ Bamakɔ yan bi min ni an b'a wele ko maison centrale d'arrêt k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni a ma ɲɛ k'a fɔ u ye kojugu kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko u ye caniwalew kɛ k'a dɔn k'a fɔ olu kan ka taa k'a dɔn k'a fɔ kalan kan ka kɛ u kun walima k'a dɔn k'a fɔ kasobonba o kan ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min k'a dɔn k'a fɔ ni a kan ka maanifin k'i dilan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko maa dɔw bɛ yen minnu bɛ taa surɔfɛ sara encore k'a dɔn k'a fɔ maa bɛ yen minnu ni olu bɛ sɔn k'o surɔfɛ minɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ kasoden a ka bɔ so langolo kɔnɔ walima a ka bɔ so kɔnɔ so min ni a bilayɔrɔ man ɲi a ka taa bilayɔrɔ ɲuman kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko nin ye waleya cɛjugu ye min ni a ɲanen bɛ kasobonba la nin waati o kuma k'a dɔn k'a fɔ hakaja maa dɔw fana bɛ yen ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko u bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ minnu bɛ tali kɛ u n'u bɛna bɔ u ka kasodenw ɲɛ 200 ka se dasi 400 ma wa k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ sara maaw ye minnu ni olu bɛ wele ko surveillant de prison olu tɛ kasobaw gardien ye wa i k'a dɔn k'a fɔ ko o bɛ sara olu ye n'o sarala olu ye u n'a fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min ni a bɛ wele ko communication hakaja ka telefɔni ka o ci u ni u somɔgɔw ma k'a dɔn k'a fɔ ko o baaraw ko nin bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛ kasobonba la a kɔni jirala ninnu fɛ min bɛ tali kɛ association malienne de la lutte contre la corruption et la délinquance financière n'a ɲɛmaa ye Usumani Kasoge walima n'a a ɲɛmaa ye Usumani Touré olu kɔni k'u kɛn bɛ ka wulikajɔ k'a boloda jamanikuntigi ka kunnafoni k'a da a tulo kan a n'a ka premier ministre ka se ministre de la justice ma waleya cɛjugu min ni a taalen filɛ n'a bɛ ka kɛ kasobonba la bi u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka fu siri a da la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ anw ka jamana a bɛ se ka bila tɔgɔ min na anw ka jamana a bɛ se ka bila minɛnkura kɔnɔ ko a tɛ bɛn nin waati in na k'a dɔn k'a fɔ nin waleya cɛjugu a kana kɛ an ka kasobon kɔnɔ a tiri filɛ nin ye u ka sabali sa u ka sabali dɛ ayi mais nin dɔw fana y'an ka duyɔrɔninw de duyɔrɔnin cogo di n'a ko k'a bɛ datugu alors non mais il faut fermer tout ça ayi non ayi sabali sa ayi non ayi sabali a bɛ se ka nin bɛɛ datugu tout nin bɛɛ de bɛ fermer awɔ an bɛ 200 ni 400 a tɛ di ayi sabali il faut aller travailler an b'a fɔ ko refondation alors mais an tɛ se ka refondation kɛ ko a tɛ kɛ an kan a kana ko in fɔ an ka sɔn o de ma awɔ an bɛ ni tɔrɔmɔniw fana sɔrɔ n'a taara ni d'aw kan ayi a bɛ kɛ baara kɛ an ɲɛ bɛ da nin bɛɛ kan an de ko Mali kura o tuma an bɛ nin bɛɛ datugu robinet en boucle an b'a couper aw la n'aw bɛ 200 minɛ ka 400 minɛ walasa téléphone ka don kasodenw ni u so o cɛ nin bɛɛ bɛ dabila Mali kura ko de don ayi non association misɛnnin caman b'an bolo n'an ye min ye min na dɔrɔn an b'a dénoncer ayi sabali a y'a to nin dɔw nin nasɔngɔ dafaw de ayi sabali sa kana kɛ ten n'a ma ɲɛ ko Mali kura kɔni bɛ sinon fo ka nin bɛɛ de datugu a b'u tiɲɛ yɛrɛ la fɛn dɔ fɛn mun n'a ti a ti ɲɛ dɛ a ti bɛn awɔ kosɛbɛ a ti bɛn dɛ kasoden i bɛ kaso la i bɛ téléphone ci la e bɛ ka téléphone ci waati bɛɛ ayi e bɛ VIP kɔnɔ o yɛrɛ bɛ se ka faamu minnu bɛ kɛnɛma olu tɛ VIP sɔrɔ o maa fala maa mun bɛ n'a ye maanifin k'u niŋɛnɛ k'a karaba a jɔlen don a la yɛrɛ a ka kiri de ma kɛ fɔlɔ n'a taara o bila VIP la o tɛ hɛrɛ ye dɛ o b'o dabila bilen o ma na yɛrɛ kama
a kunnafoni ka ca dɛ a ko ka ca dɛ an ka tiɲɛ fɔ hali kasoden dɔw bɛ yen u ka fɔ la olu bɛ to munumunu n'a ye fo olu bɛ tila ka k'i b'a fɔ ko a y'o cidenw de o olu bɛ yen olu ye cidenw ye tellement que kaso yɛrɛ bɛ ja olu ye yɔrɔ dɔw b'a kɔnɔ olu bɛ se ka fɔ kasoden dɔw bɛ yen k'olu m'a dugulen ɲa olu yɛrɛ bɛ kɛ business kɛbaaw h'a ka ja ka bɔ ka taa maa dɔw wele ka na ka fɛn bɛɛ kɛ awɔ i y'a faamu wa an ka MCA n'a ye o ma daminɛ bi dɛ o business ko ninnu wa BD avec Mali kura an bɛ nin bɛɛ datugu point final ja ka Mali kura in ala k'an marifa juguru wa an tɛ taa di basi ma a ka Mali kura in ala k'an si jɔ a ma kɔnɔ an b'a fɔ ko an ka politique mɔgɔw ko an k'an sen bɔ a la a y'a sen bɔ a la n'a ko an k'an sen bɔ a la o tuma an b'a bɛɛ datugu an ye kɔma i bolo don Abu Safinɛ Jara hali bi siradan taama an bɛ taa n'a ye mais n bolo n b'a kari ka don indicateur du renouveau indicateur du renouveau ni n bɔra n'a ye maa mun kumani la kɔnɔ o de Bala Sumayila Tarawele Bala Sumayila Tarawele nin y'a bɔ ko 3,500 ani 28 ka bɛn bi arabadon mamadu sikalo tile 30 san 2022 Abu Safinɛ Jara a ko mun ye Sénégalais ye siga t'a la k'u ye bonya ma se gɛdɛ ka bonya ni ko ta k'an ka jamana ka a sɛgɛrɛ Sénégal ka den minnu n'u tagamana Sénégali Abu Safinɛ Jara ni kana fɔ mun ye Bamakɔ kɔnɔ la o ɲuman sera dɛ wa o ɲuman o sera Fatriba ka fɔ la a ko mun ye Mali ani Sénégal cɛ kilomètre 1,300 Abu Safinɛ Jara ani 60 n'i y'aw dɔw bila k'o tagama ka bɔ Sénégal ka na fali bɛ sɛgɛn kɔrɔ u ye nin bɛ taama sen la kilomètre 1,300 ani 60 maa ninnu wulilen mɛnna dɛ a bɛ kalo est-ce que a ma zuru kalo la a ka ca ni kalo ye hakili t'u wuli don la kɔrɔ tɛ wuli don an y'a kuma fɔ an y'a kala yan journal kala yan u sera dɛ u sera o ɲana n'i ye Abu bila k'e ka nin baara kɛ sisan tiga ko bannen a ma ban dɛ a ma ban san min na a tɛ ko ne ka di maa min ye k'i ka taama Bamakɔ fɔ Gawo a dɔw dusukasi fɛ ne tun bɛ a kɔrɔbɔ an bɛ dugawu de kɛ Ala ka dayɔrɔ suma a tɔɔrɔlen don na a y'a fɔ ko baarakɛlaw ka marché n'u ka fɛn cayalen mɛ ko n'a ka di maa min ye taama fɔ y'a fɔ Gawo a dɔnni kama ni sabara ɲuman kun bɛ ne bolo e bɛna Gawo sira ta fo ka ɲa f'i ka sa i bila sen fila a tɛ ten Abu siga t'a la mun ye farafinna bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min na ni ka bɔ da kelen fɛ anw ni Sénégal jamana n'o bɛ nan ka daf ko fɔ Abu Safinɛ Jara siga t'a la nin bɛɛ lajɛlen ye jamanaw ye jamana minnu n'u bolo dilen don ɲɔgɔn ma a bɛ ni kana waati jan o bɔ k'a bɛ taarikuw bɛ jamana kɔnɔ ni jamana ninnu bolo dilen don ɲɔgɔn ma nka mun ye nansara ye n'o bɛ nansara o kɔfɔ n'o bɛ tulo bilen kɔfɔ olu kɛra sababu ye ni ka na anw ni Sénégali fo ka taa fara mun ye jamana wɛrɛw kan ka an fara ka bɔ ɲɔgɔn na o siratigɛ de la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye gɛlɛya ko o sera anw ka jamana ma gɛlɛya mun n'a y'an ka jamana sɔrɔ siga t'a la mun ye Sénégali fana bɛ dɔɔnin sɔrɔ a kɔnɔ la koyi an bari ko o mun talen bɛ ka ni ka an ka jamana k'a sɛgɛrɛ Sénégal fana ko a bɛ dɔɔnin sɔrɔ a kɔnɔ la an bɛ se k'a fɔ ko belebeleba o siratigɛ de la k'i bɛ na k'a fɔ ko mun ye Sénégal ka den dɔw fo ka taa fara mun ye maliden 2 ɲɔgɔnna kan Abu Safinɛ Jara u ye taama ni ka a dabɔ ka bɔ mun ye Sénégali ka na Bamakɔ kɔnɔ la ka u ka mun ye ka na yira jamana masakɛ la n'o bɛ Asimi Goyita kofɔ ka yira k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi siga t'a la ko farafinna ka bɔ bolo la ko o waati ko a sera farafinna ka k'a yɛrɛ ta ye Abu Safinɛ Jara ko o waati ko a sera nanzaraw ku fumale ka bɔ an ka jamana kɔnɔ la Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la ko o waati ko a sera Fatigiba ka fɔ la a ko nin taamakɛla ninnu u nakun tɛ dɔwɛrɛ mun ye ka na an ka fanga ni ka na a dɛmɛ koyi hakilina mun bɛ ne miirina mun ne fanga kɛlen bɛ ka a ta Abu Safinɛ Jara ni ka ɲɛsin nanzaraw ma nin waati la mun ye nin Sénégal ka den ninnu fo ka fara maliden 2 in kan u nakun tɛ dɔwɛrɛ ka dɛmɛ ta ni ka gouvernement ni ka a sɛgɛrɛ Fatigiba ka fɔ la a ko kunu tarata don dɔ bɛnna masigalo tile 29 ma san 22 i bɛ na k'a fɔ ko mun ye boulevard de l'indépendance Abu Safinɛ Jara mun y'an ka jamana premier ministre ye n'o bɛ Dr Choguel Kokala Mayiga kofɔ a n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen u taara mun ye nin farafinna kunnawoloden ninnu Abu Safinɛ Jara u taara u bisimila mun ye boulevard de l'indépendance a kɔnɔ la Fatigiba ka fɔ la mun ye Bala Sumayila Tarawele a ko mun ye nin maa 18 n y'o f'i ɲɛna ko maliden 2 b'a la an ye médaille ta ka di ninnu bɛɛ lajɛlen ma médaille mun n'a bɛ tasi bila kɛ ka ɲɛsin u ma u ye ɲuman mun ta ni ka an ka jamana ni ka a sɛgɛrɛ fasoden ɲuman ye mun b'u la
bula farafina kanu mun no obula Abu Safina Jara munya am masakaw ye an masakaw yo jonjon ta kaduma patike ba fola ako munya manu ni reka kuma la sira ayo kuma tade o de munya jije kemen Abu Safina Jara ayo kuma ta ako ame wati mun na foko bi sigata la ko munya farafina bela jile ne bina bo bolola farafina bela jile nga bo bolola farafina kaka yere tay ko o wati ko o sira de wa munya farafina dew Abu Safina Jara ko ngana son to shila o wati ko akata kanda o sira tkedla ko anga feren dabali bela jile ke farafina amesega lafiya to muna munya akli yere famfla politique sira fe fokata fara musa ka sira fe ani an yere ka munya fe ngoro la botoli Abu Safina Jara ko amesega lafiya nu sira fe to muna ka so amasiri lanzara la fatriba ka fola ako manu nun koli wiya yere ka fo ko munya kilometri keme ani bakele ani keme saba ani bioro kilometri bakele ani keme saba ani bioro Abu Safina Jara nunu ni bala jile tama munya klebilen koro sute fara munya klete fara ubiga tama munya chenche o samfla la bara kunte dora koy ale duguma ko mun be u ka don ka fo ko am dom na ko bi Abu Safina Jara ko farafina ko anga woranya ko o kle ko o sira ko farafina wati sira am bala jile nga jeka ambulo ko o dunyama ko o kle ko o sira munya ni tama kala nunu Abu Safina Jara ni koy akara ni soja ba koy tama kala nunu uyu da do tariku mu me Mali ane Senegal ni nyon chela ke nunu tama kala nunu uyu da do ala koy ya ida ka fo ni nanzara na ka klogalate ni nanzara na ka kanagalate Abu Safina Jara ni faso de dugu do rete Senegal Mali même chose bien sûr avec les on est ni Sénégal mais fédération avec les dans nanzara de bef ka fereni dabali betike on ni Sénégal dans fara bi se ka do anje to uyatike ngabana chiani wini tamakala nunu panafricaniste kosobe unyana wini tamakala nunu Abu Safina Jara uya yira ka fa ku na kunte dore koy unna kunye deme ka takani ngangwa jamana fama no be ashimi kota anaka gouvernement ufila ka bara belebele mun damne ni watina ukado ka fa ko bara ko amano ko ne ngamu nye farafina bela jele farafina jeune bela jele mu ko bebuko ko bebuko Fatriba ka fola ako ni tama kala nunu Abu Safina Jara kulu bule fa de l'indépendance la yu to kana ga muye seda wo yire akala me ka nyangili jugu mutani ka anwa jamana sagare uku ba ni seda mo fe uka feran dabali be ka jona uka ngani ya jugu ufla ka muye sanction mutani ka anwa jamana ka asagare Mali kelente ko la sura la boy ko sab ka muye Senegal jamana o fere kala me ka kololo bele sura ala ko mu mayinu fe uka feran dabali ke sanction uka wuli ka bo jamana nunu ka una foni fleni anya sama ga bo munye indicateur du renouveau kona la mame sabanikala o de Bala Soumaïla Traoré Abu Ibunya Bala bidi kero ko fo Bala Soumaïla Traoré anda fo nunu be fo de Abu wi fo man nunu fana be fo u bi fo kusobe kilometri keme e bakele ani ko keme saba ani bioro tabarkala nunu ye farafina do nyede muso bala u be farafina fe nye farafina kanu de yira to muso bala kerengere nyana Mali etsekata etsekaya biato ne ninge comment Kabo Sénégal kana kilo bakele ni ça va alors ça c'est rien parce que je mets en tête que c'est le sport ya fam ni sport don bolo en même temps faso kanu min be ni yo blay kuna hal min den yibake alors Ngaiti nebisi sabalisa dewo sabalisa ibolo aywa bidi karu ko fomente ga dom nebo di sebe mini o twa ko le soir de Bamako wula Umaru Angoiba ale ka sebeno ay kado ka fo angata jamani akoroya va fe aka ja chamanje bolo ni metalge kado ka fo bangaso ne bajangara ikado ka fo mi metalge armée Malila ay ba do ka fo mi metalge anga surasi cheche kin banyangola ta se manani ma ikado ka fo ulu koni ko uye mantoro soro ko Fatriba ka fala ni Umaru Angoiba ale koni ayajira ka fo ame wati mna ko mi bi femi be talge ikado ka fo anga surasi la kaula aka ja halni ayasro ka fo sebaya ukoni be ambulo halni ayasro ka fo wulika jo angeme ka sebe boloda mani misika kuma bo tobina gauna tawo taniye ataka laje halbi femi be talge bamanjula ido ku mako terrorsu abina fo halbi manunu ubeka fereni dabali belajele tige kerengere nyana ikado ka fo dugumunun ko do bajangara o mara ta se mi be talge bangasi kononana
ka do ka fɔ min bɛ tali kɛ civil la a ka jan ka taa se sɔrɔsilakaw ma Bamanji tɔ kelen ni minnu kɔni to mɛn sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ faali walo k'a dɔn k'a fɔ ani cani walo k'o ta ka anw ka armée ani an ka civil k'u sɛgɛrɛ parce que ka fɔla ni o ye Umaru Angoyiba ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ Bamanji minnu bɛ ka nin waleya in kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko ninnu ye Bamanji ye minnu ni k'a dɔn k'a fɔ u bɛ groupe la groupe min ni o cogoya ko Amadu Kufa ka groupe a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ ni Yadi Agali ni olu bɛɛ lajɛlen bɛ jɛkulu kelen kɔnɔ parce que ka fɔla ntɛnɛndon ni bɛnna mars kalo tile 28 ma a ye k'a dɔn k'a fɔ armée u kun bɛ patrouille la patrouille min ni o bɛ tali kɛ Laraweli la Laraweli u kun y'a sɛbɛ boloda koyi ni kun ye patrouille jɛkulu in da k'a lajɛ fɛn min bɛ tali kɛ garde nationale police nationale ani gendarmerie ko ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ a jɛkulu kɔnɔ wa patrouille in kɛra sira min kan ale k'a dɔn k'a fɔ siraba min bɛ yen ni a bɛ wele ko RN15 RN15 k'a dɔn k'a fɔ kilomètre damadɔ anw ni Bajangara cɛ a b'i n'a fɔ u ni min bɛ tali kɛ Bamanjiw la u ni an ka maaw u kɔni karila ɲɔgɔn na min bɛ tali kɛ Mugujugu la u ye a wuli ɲɔgɔn na Mugujugu ninnu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ anw ka sɔrɔsi cɛ 8 na k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni tora Mugusisi la maa 4 Bajango bɛ yen a ye k'a dɔn k'a fɔ ko olu sɛbɛn jogina Badiriba ka fɔla k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Bamanjiw la dɔgɔkun tɛmɛnen in fana kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ a kɔni yirala k'a fɔ nin Bamanji wale kelen minnu filɛ nin nin Bamanji kelen minnu filɛ u dalilen don ka nin waleya ɲɔgɔnna dɔ fana kɛ min ni hali bi o bɛɛ lajɛlen kɛra Bajangara ani Bankasi o maraw kɔnɔna na wa i k'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ yen ni o ye Yusufu Toloba ale bɛ jɛrɛjɛkulu la min ni u k'a dɔn k'a fɔ o bɛ Dana Almasagu ni o ye dɔgɔnɔw ka jɛrɛjɛkulu ye kɔni y'a jira kununko vidéo dɔ sɛbɛn vidéo min kɔnɔna na ni a y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi i k'a dɔn k'a fɔ ko armée k'i jija koyi i k'a dɔn k'a fɔ armée k'i janto a yɛrɛ la i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ taa kun min na i k'a dɔn k'a fɔ Bamanjiw olu kɔni y'a jira kabini waati dɔ la hali ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko armée kɛmɛ ka sebaaya sɔrɔ u y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ armée la k'a dɔn k'a fɔ an ka fɛɛrɛw ni dabaliw bɛɛ lajɛlen tigɛ ka jan da sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na k'a da kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Bamanjiw ye maa minnu ni u ni ka gɛlɛn koyi maa kelen kelen minnu ni olu tolen bɛ kɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a ka jan ni armée kɛla ka ratissage k'o kɛ k'o ban ni armée ye yɔrɔ bila dɔrɔn u bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ tali kɛ seginko la k'u b'a boloda ka population k'a sɛgɛrɛ u b'o kɛ an bɛ k'a ɲɛɲini Yusufu Toloba a kumana koyi a y'a jira k'a fɔ hali bi olu kɔni bɛ min ɲini armée fɛ jijali ko bɛ se bɛ boloda a ka jan min bɛ tali kɛ olu donsow la n'a y'a sɔrɔ olu don yɔrɔ bɛ ko in nɔ a k'i k'a dɔn k'a fɔ ko u kana ɲinɛ olu kɔ kɛlɛ in kɔnɔ dɛ ka d'a kan waati dɔ la olu ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ se k'a to u bɛ se ka yɛrɛ lakana jɛkulu u bɛ se ka u ka sigidaw lakana cogo min na k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati ni armée ye wulikajɔ boloda k'a dɔn k'a fɔ Bamanji tɔni minnu ni olu bi to k'a dɔn k'a fɔ k'u bi fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a dɔn ka muruti k'a boloda dugu dɔ bɛ min ni o cogoya ko Zegwe ka taa se Paru ma ani Sɔngobiya ninnu bɛɛ lajɛlen ye dugu ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na k'a dɔn k'a fɔ Bamanjiw ko u bɛ munumunu na nin kumakolo kɔnɔ wa k'a dɔn k'a fɔ kumakoloba dɔ bɛ yen min ni k'a dɔn k'a fɔ ni o dugu k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Zegwe ye Zegwe o kumakoloba dɔ bɛ o yɔrɔ la k'a dɔn k'a fɔ ONG dɔ bɛ yen ni o ye k'a dɔn k'a fɔ ONG dɔ ye olu kɔni k'a dɔn k'a fɔ olu ka bolifɛn b'u bolo waati dɔ la ko u ye o bolifɛn minɛ o la o kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen na Bajangara ka taa se Bankasi o furanjɛw kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati armée kɔni a bɛ ka ratissage a kɛ ka ratissage kɛ o kɛ sanga ani waati i bɛna ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ Bamanji tɔ kelen minnu na tɔni minnu ni olu bɛna to minnu ni olu tolen bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ u bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ binkani walew la k'a ta ka population k'a sɛgɛrɛ koyi o de sababu la k'a dɔn k'a fɔ a kɔni yirala kunnafonidilaw fɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin Bamanjiw la minnu bɛ groupe la groupe min ni o cogoya ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ o groupe la dɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni o ye ninnu ye Yadi Agali k'a dɔn k'a fɔ a ka tɔnden jɛkulu don wa ka taa se k'a dɔn k'a fɔ Amadu Kufa ma hali bi k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi hali n'a y'a sɔrɔ k'an bɛ ka tɛgɛrɛ kɔni fɔ an ka armée maaw kun nka an k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ hali bi Bamanjiya walew la a ma ban pewu koyi k'a sababu kɛ sanga ani waati tɔni minnu ni olu to mɛn a k'i k'a dɔn k'a fɔ ko u kɛmɛ ka wuli ka jɔ k'a sɛbɛ boloda a kɔni jirala k'a fɔ n'i y'a ta ka nin waati laban in lajɛ fɛn min bɛ tali kɛ maa 26 Bajango la ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ko olu enlevera ni o ye k'olu ta ka tunu ni u ye pegu ninnu kɔni Bamanjiw ko u kɛmɛ ka o baaraw ka o sɛbɛn sabati Fasiri ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Bamanjiw la u kɛmɛ ka nin baaraw k'a sɛbɛn boloda Bajangara ani Bankasi ale mara kɔnɔ Fasiri filɛ an ye min bɛ k'a dɔn k'a fɔ soir de Bamako kɔnɔ Umaru Angoyiba ale ka sɛbɛn don Umaru Angoyiba foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Abu Safina Jara i b'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min ye fɛn yɛrɛ gɛlɛya ye n bɛ n'o de ɲɛf'i ɲɛna kelen gɛlɛya min don o b'anw kan bi o de anw ni Niger n'i ɲɛ bɛ anw ni Niger tilala la
ayira ka fɔ ko mun ye terroriste n'o bɛ dinɛ marifatigi ninnu kofɔ u bɛ boli ka bɔ mun ye Niger de kana susuli kɛ ka tila ka boli ka don Niger kelen kɔnɔna la kojugu an t'a dɔn fɛn mun bɛ Niger kaw n'u cɛ Niger marabaw n'u cɛ nka fɛn mun kɛlen bɛ ka insécurité ka a fanga bonya kosɛbɛ nin waati na an ka jamana kɔnɔ wallahi ni Niger sen bɔ a la tɔ b'i dɛ siga t'a la dɛ Bamanancu filɛ nin ye wulikajɔ fɛn fɛn la nin waati na Abu Safinɛ Jara ni ye Niger sen bɔ a la tɔ b'i dɛ ça c'est clair Bamananci ninnu caman bɛna tiɲɛni kɛ u bɛ boli ka don Niger don bon n'u dun bolila ka don Niger sariya foyi tɛ mun ye armée wɛrɛ bolo i ka don mun ye jamana wɛrɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ mun ye o jamana o ma sariya k'o d'i ma a bɛ kɛ cogo di baara ma gɛlɛya a bɛ gɛlɛya an bɛ dugawu de kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'a ma n'o tɛ a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn fo k'a fɔ ko a ma nɔgɔn Abu Safinɛ Jara sirajan ta ma hali bi an bɛ taa n'a ye ni ye bɛn bolo n b'a kari ka don nouvelle horizon n bɛ bɔ ni ale ye maa min kubali don a kɔnɔ o de Toguna A Tarawele a ko an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi siga t'a la mun ye Sema maaw ye n'o bɛ coordination des mouvements de l'Azawad Sema a kɔ tɛ wa Abu Safinɛ Jara ko kulekan k'u bɛ ka bɔ koyi u jɔrɔlen don bi Abu Safinɛ Jara n'i ye k'u k'a bila caman kɔnɔ a bɛ mɔ kosɛbɛ o ka ɲi Fatigaba ka fɔ la o sabu kɛ mun ye sira fila taama ni sira 70 taama minnu ni Sema maa ninnu kun b'a baaraw ka a boloda waati tɛmɛnenw na maa minnu bɛ ka fanga mara nin waati na n'o bɛ Asimi Koyita n'a ka cɛdenw kofɔ olu ko ko o baara minnu na aw kun b'o la Sema ko o de tɛna kɛ yan bi bilen o tɛna kɛ yan sini Fatigaba ka fɔ la o kɔnɔna la ko mun ye Sema fɛnɛ ko a bɛ ka kulekan bɔ dɛ a ye kulekan bɔ k'a jira k'a fɔ ko mun ye bingali k'o bɛ ka ta ka maanifin dɔw k'o sɛgɛrɛ k'a jira k'a fɔ ko mun ye maanifin dɔw bɛ k'olu ninkɛnɛ ko o bɛ ka karaba wa u ye jalaki kɔni ka a ɲɛsin yɔrɔ min ma Abu Safinɛ Jara o ye an ka lɛfanga ye Fatigaba ka fɔ la a dogolen tɛ maa si la ko min ye Sema n'o bɛ coordination des mouvements de l'Azawad n'o o b'a kɔfɔ an ka jamana mun ye a kɔrɔfɛyanfa a bɛɛ lajɛlen k'u minɛlen don mun ye Sema maaw bolo nka Abu Safinɛ Jara a bɛ nin kana waatinin bɔ an ka lakanabaw kɛlen bɛ ka wulikajɔ belebele ni k'o bila sen kan an ka lɛfama Abu Safinɛ Jara an bɛ don min na komi bi olu ka mun ye kɛlɛ olu ka wulikajɔ mun ye ɲɛdimi don kɔnɔdimi o tɛ koyi o siratigɛ la ko mun ye Sema ninnu u sɛbɛkɔrɔ sirannen don Abu Safinɛ Jara u sɛbɛkɔrɔ jɔrɔlen don o sabu kɛ maa minnu bɛ yen n'o kun bɛ dɛmɛ ta k'u sɛgɛrɛ waati tɛmɛnenw na n'o bɛ force barikani kɔfɔ fo ka taa fara mun ye force bɔ kan ninnu bɛɛ lajɛlen b'u k'u yɛrɛ ɲini bi Fatigaba ka fɔ la a ko mun nana min ye lakana sira kan anw marabaw a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye Sema maaw ye u y'a yir'u la k'a fɔ ko mun ye baara minnu aw kun b'a kɛ ka tɛmɛ bi sɔgɔmada in na aw bɛ se ka kɛ mun ye rebelle ye mɔgɔ min ye sini Abu Safinɛ Jara i bɛ taa sɔrɔ ko mun ye u ye jarisi ye o baara minnu n'u kun b'a kɛ u ne Faransi jɛ kun don wa i bɛ na ye k'a fɔ k'u ne force takuba ninnu bɛɛ lajɛlen k'u jɛ don o baara minnu n'u kun b'a kɛ waati tɛmɛnenw na ka tɛmɛ Abu Safinɛ Jara ko o baara ko a ti ɲɛ yan bilen dɛ wa o baara ko a ti kɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko maa minnu bɛ fanga kunna nin waati in na n'o bɛ Asimi Koyita n'a ka cɛdenw kofɔ u ye wulikajɔ ni k'o bila sen kan maramafɛn mun ye avion kɛlɛkɛminɛn fɛn fɛn bɛ yen na an ka lakanabaw mago b'a la nin waati in na Abu Safinɛ Jara mun ye masakɛw mun ye Asimi Koyita n'a ka maaw u y'u jɔ o jɔyɔrɔ la walasa o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na o siratigɛ de la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye force antiterroriste française n'a bɛ barikani kofɔ fo ka taa fara mun ye l'opération Takuba kan a yirina k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen ka bɔ an ka jamana o kɔnɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye Faransi masakɛ n'o bɛ Emmanuel Macron kofɔ ale yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko mun ye ale ka kɛlɛkɛcɛw ko don n'a nataw la k'u bɛna bɔ dɔɔni Fatigaba ka fɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye anw partenaires Abu Safinɛ Jara an y'o yɛlɛma an taara an bolo ci mun ye Irisi bolo Irisi n'an ka lakanabaw kɛlen bɛ ka wulikajɔ mun bila sen kan bi mun ye Sema sɛbɛkɔrɔ tɔrɔlen don mun ye coordination des mouvements de l'Azawad n'a bɛ Sema kofɔ u sɛbɛkɔrɔ jɔrɔlen don o sabu kɛ mun ye dɔɔni Abu Safinɛ Jara a tɛ tɔ ko la an ka lakanabaw bɛ ka gɛrɛ dɔɔni a laban ko n'u ma wulikajɔ kɛ ka kulekan bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ don n'a nataw la ko an ka lakanabaw bɛ sɔn ka taa tɛgɛ k'u la Kidali o bɛ kɛ o baaraw bɛ sen o duwawu an bɛ duwawu de kɛ o Ala k'o kɛ o bɛ kɛ o o bɛ kɛ dɛ Fatigaba ka fɔ la a ko mun ye Sema maaw Abu Safinɛ Jara an bɛ don min na ko bi u bɛ da u tɛ sunɔgɔ koyi u bɛ da hali ɲɛ kelen de bɛ tugu ɲɛ kelen ko o tɛ se ka tugu susi la o sabu u sigilen don n'a k'a fɔ an ka lakanabaw kɛlen bɛ ka wulikajɔ min bila sen kan nin waati na n'olu ma kulekan bɔ don n'a nataw la k'u bɛɛ lajɛlen bɛ sɔn ka to mun ye duurunan de jukɔrɔji la o siratigɛ de la i bɛ na ye k'a fɔ k'u kɛlen bɛ ka jalaki caman k'o ta ka an ka lakanabaw k'u sɛgɛrɛ nin Sema maa ninnu u bɛ ka jalaki jumɛn de ta ka an ka lakanabaw k'u sɛgɛrɛ u bɛ ka jira k'a fɔ ko mun ye faali minnu
fana no o kelen no wati laba nuna ko mu nye marsi kalo kile mugo an woro no bena sibiri doma sam bafla ane sam mugo ane fla Abu Safna jara kibe na ka foko mado ko ni ko osara an songo ya fanfe wa mado ko lu minana ka tanuwe an songo ya fanfe mu se ma mau ya ira ka foko nte ma woro no ko mu an le fama Abu Safna jara ko ya an le fama ko an le fama no aywa ko no do Fatriba ka fola akoni sema manu nga bataki yira konna jatemna kalaje ba jelaki chama ne ko bi an walla kana ba ko akoni kon jatemna kalaje jelaki ubabi an walla kana ba ko cheno ga jelaki binita dora ko o sabgo me sema manu nu ukbe sira flata mamuna sufe ibta soro do terodusiye le gandira dire fe obetaka erebale Abu Safna jara ne kuye fenye femuna ngara ka maldon kamana gawo ga mamunu be famala ni watina uli ya ira munye es erebelula na be sema ko fo o bara munna akuma wati temane o bana pegoy o tinya ble wa o tinya bi Abu Safna jara ko atinya shi fatika baka fola ako nin jalaki koni mu sema o kalama ka takaninga an Allah kana ba ku sagare falimu nakara masigalo klem ngo an woro mu nya ansongo ko fe mamunu me ka fa kunu taraka tunu ansongo ko fe esema mau uyu bolo do ngoni ko shi an Allah kana ba wala ko no do ha Fatriba ka fola ako mu yesema ma ku ba nyininga unjuma na uye ni galonfi ni dugubla galo ka takada anga famawla no ba anga lakana ba ko fo dalu juma nebu bolo mamunu menen no ninga kla ku ningena ningu o karaba uyo babu mu natike ko wasaba ngono ko o dalu bu bolo ka fo ko mu anga lakana ba no yo wa o dalu bu bolo wa ku ka bona dalu kanada Fatriba ko nga fola amoni me domna ko bi sigata la agelalo sema ma bolo koy na be coordination des mouvements de l'Azawad sema nabo o ko fo ko sabga mamu no ko me demeta nin ko olu segere no be force bakan ko fo kata faramu e takubaka ala adola akaja minisima Abu Safna dara ni bebe gi rayni bi nimbe o bi kede ube Fatriba ka fola ako sema ko ni blama Abu Safna jara buku yira yini koy o stratika la ali jelaki do fene utaro bi mu ye minisima ma kwa minisima ma wira buku yira yini na minisima o buku yira yini babu yira yini ab mesra fla takamamna o da tinya bli tinya soufe ye terroriste klefe o mo kele ibita soro ba foko hon ale essayer rebeli nunu be do xam ñong na tuguji ibta so me terroriste mamu muga keleke dina ko kama ane mamu muga keleke independence kama Abu Safna jara bita so ni be ma shwa kele be ma kele c'est la même chose beaucoup de mena no mo mbolo no français o ra ka ñosuru lendu de masquera o ka ñosuru lendu keme ame domina ko bi jema yere bi gire yiniga ko kunyuma na ko français kele me kini na malika jema bi gire yiniga ni ngani kanga kede kanga nyinani ke nin kunjuman la u keleme ku ninda jamana ka ambe domna ko mbi sema moko koni mun daga dula o kamar fa aywa o kamar fa bla o daga dula o daga dula de ku nyeshi malikoma ku nyeshi malikoma o de bu lafiya de ko so nota bi Abu Safna jara kulula de wallahi sema ma o be kulula u be kulula bi togomna u be kulula ti na fone fle anya sama ka bo mu inde nouvelle horizon ko nala to kuna atrawole ale semani ngala Abu Safna jara ibunya bala ja yena ngamoni kuna fone ko nala yeba ni sema kele munata wati muna obodo mu ye maliko na en 2012 yo communication ne ke katana communication bo bugo barakele ndamneta ba kono ba anga maraba no ba anga fanga maraba ko fa shokal ko kala maga ka fara aka gouvernement ka sema mawfle ka munye ni déclaration mun fana ke abubo ka jabili de ke kanya suma o de kay abega buruba sika do nyongona très rapidement o de en 2012 kana 2013 yoni barakele ne sigi senga yoni nyongo de ke o de créa communication no forlo no trop ko jugu o sabu que mamu be ka coup de main duma no ye français o da ka keleke bele folo ya communication ni bana ma France 24 be gendo muna RFI be gendo muna fo mahro fabire fabire les fans de France 24 et de RFI là ado kono gwane badu da wara tika saka jam nga gable ngo France datu kafsa awma na nya kuma mi da c'est Daniel ya fota celle de iba est-ce que vous dobe mal kono ikasa ek afo ga korbo chitol do la lu France 24 kota c'est Daniel kota ado bolo nu ma me olu da afo ame munu fo ba poko anga to ko mi da kono na nya ambe fenchima France 24
bouclé. Nafani filɛ an y'a saba ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara i bonya o b'a la bɛɛ kɛra k'a fɔ nouvelle horizon mɔgɔw an b'u fo an bɛ se ka i yɛrɛ fo koyi an bɛ se ka don indépendant kɔnɔ indépendant ka kɛ ni a ka bi bɔli ye a ye k'a dɔn k'a fɔ jɛrɛjɛkulu dɔw bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ tali kɛ denmisɛnninjɛkulu la k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni ye fara ɲɔgɔn kan kɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛnna mars kalo tile 26 tɛmɛnen ma k'a dɔn k'a fɔ ni a jɛrɛjɛkulu tɔgɔ ko panel ninnu kɔni ye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ a ɲini k'a fɔ kabini démocratie ni a sigira k'a dɔn k'a fɔ san 31 démocratie sigilen anw ka jamana in kɔnɔ ko a ka kan togo bɛɛ lajɛlen na min k'a dɔn k'a fɔ o bɛ tali kɛ fond la n'o ye k'a dɔn k'a fɔ wari minnu ni o taara ka di parti politiques ma ko ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ka enquête k'a boli a kan koyi san 30 démocratie in kɔnɔna na min ni k'a dɔn k'a fɔ jamana wari fɛn o fɛn bɛ yen ni a taara ka di politique maaw ma ko k'a bɛɛ lajɛlen k'a fɛsɛfɛsɛ jamana foroba cakɛda minnu ni u kun b'u ka bolow kan ko k'a bɛɛ lajɛlen k'a larawe ka fɛsɛfɛsɛli k'a boloda wa k'a dɔn k'a fɔ jamana kuntigi kura min ni o bɛna sigi k'a dɔn k'a fɔ don nataw la a ka jamanda a bɛ se ka jɔ sira la cogo min na k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ ni jamana kuntigi ni a kɛra filiw kɛbaa ye walima ni filiw bɛɛ filiw la ni o ye jamana kuntigi sɔrɔ ko k'a dɔn k'a fɔ ka manda k'a jɔ sira la a banna nin denmisɛnw ninnu u ka ta ayiwa a banna Moussa Sayon Kamara a ko ko min bɛ tali kɛ réseau des jeunes des partis politiques du Mali a ko i k'a dɔn k'a fɔ 26 mars don n'u ye i k'a dɔn k'a fɔ lajɛrɛba kɛ lajɛrɛ in kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye kɔrɔfɔ caman fɔ minnu bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ laɲiniw la laɲiniw kɔni bɛ tali kɛ fɛn min na o de ti dɔwɛrɛ dɛ i k'a dɔn k'a fɔ san 31 tɛmɛnen kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko démocratie a sigira anw ka jamana in kɔnɔ a bɛ san 1991 k'a daminɛ o la ka se fɔ sisan ma i k'a dɔn k'a fɔ jamana marala maaw fɛ maa minnu k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ wele ko politique maaw n'i y'a politique maaw ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ k'a fɔ a maa caman bɛ yen minnu ni u siw sɛbɛn birindili bɛ i b'a fɔ la n'i y'a ye k'a fɔ ko anw nin waati laban in na fɛn min bɛ tali kɛ coup d'état dan coup d'état fila k'olu kɛra ka tugu ɲɔgɔn na ninnu bɛɛ lajɛlen ti sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ dɛ fɛn min bɛ tali kɛ jamana a marako juguya la o de bɛ tant que ni jamana a bɛ marako juguya kɔnɔ tant que ni k'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ni u ma tile min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ coup d'état la ko anw tɛna bɔ a kɔnɔ koyi parce que b'a fɔ la minnu ka lajɛrɛ kun bi tali kɛ fɛn min kan o de ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko démocratie a donna anw ka jamana in kɔnɔ san 31 k'a dɔn k'a fɔ jamana kɛra ka nafolo min bila u ka comptes kɔnɔ jamana kɛra ka nafolo min di k'a dɔn k'a fɔ parti politiques ma a nafolo k'a dɔn k'a fɔ a donda ani a bɔda a ko k'a bɛɛ lajɛlen k'a sɛgɛsɛgɛ parce que b'a fɔ la k'a dɔn k'a fɔ kabini démocratie daminɛna jamana foroba cakɛda minnu bɛ yen ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko jamana kuntigi ni démocratie ni ale sigira démocratie sababu la k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ fanga a cakɛbolow la a caman bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛna kɛ a ka nakɔrɔnamaw ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko jamana a baarakɛda caman kun bɛ yen nakɔrɔnamaw de tun bɛ k'olu baara a ka kan i k'a dɔn k'a fɔ ko larawali kan ka ta ka nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'a sɛgɛrɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ jamana nafolo minnu ni a taara nin cakɛdaw la ko k'a bɛɛ lajɛlen k'a sɛgɛsɛgɛ maa min tun ye nin ko in ɲɛmaa ye o de ye Mamadu Sɛnsiba ale ni a ka jɛrɛjɛkulu ninnu kɔni ye nin kuma in k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ san 30 tɛmɛnen ka se san 30 ani kɔ ma n'i y'a ta k'a lajɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko démocratie donna anw ka jamana in kɔnɔ fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya caman k'a fɔ jamana a ye o sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya a musaka ko sira n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an b'a fɛ ka jamana k'a yɛlɛma min ni o bɛ wele ko refondation ko a ka kan refondation kana daminɛ fiyewu min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ wari minnu ni o taara forobaca kɛyɔrɔw la wari min ni a taara ka di politique maaw ma a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a wari k'a bɛɛ lajɛlen k'a fɛsɛfɛsɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ don nataw la tali kɛ ni jamana kuntigi fɛn o fɛn ni a sigira jamana kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko a bɛ ka waleyaw kɛ walima n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ a bɛ taabolo kɔnɔ taabolo minnu ni jamana a sariyaw ti bɛn a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ka manda k'a jɔ sira la pewu discours ban pewu a banna wa min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ denmisɛnw na denmisɛnw n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko n'i y'a mɛn k'a fɔ ko jamana sa bɛna k'a kɔ to ngɔmi ye k'o kɔrɔ ti dɔwɛrɛ ye maa kɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ ni a ma ɲɛ k'a fɔ olu bɛ taa dɔɔni dɔɔni wa i k'a dɔn k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko denmisɛn de ka ca anw ka jamana in kɔnɔ wa cakɛda fɛn o fɛn bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ko 40% ko k'o di denmisɛnjɛkuluw ma dɛ denmisɛnw ka don baara lo a banna o ka ɲi kosɛbɛ o ka ɲi o ka ɲi o ka ɲi o ka ɲi ayiwa
parce que b'a fɔ la ni o ye Musa Sayon Kamara ko ne yira k'a fɔ ko ninnu ka lajɛrɛ nzɛbɛ ko ni y'a yira k'a fɔ ni a ma ɲa k'a fɔ ko maa sigira jamana kunna don nataw la ha ka ja k'a fɔ ko président sigira jamana kunna wa i k'a dɔn k'a fɔ mandat a kan ka évaluer dɔɔni dɔɔni min bɛ tali kɛ sɛgɛsɛgɛliw k'a dɔn k'a fɔ ka mandat k'a jateminɛ wa n'a a ma ɲa k'a fɔ ko a bɛ filiw kɔnɔ ha ka ja i k'a dɔn k'a fɔ wari dɔw bɛ olu bɛ ka dun dɔgɔ dɔw la walima n'a ma ɲa k'a fɔ ko bayɛrɛde fɛn dɔw bɛ nafolo dɔw suntu anw ka jamana in kan ko a ka kan sanga ani waati bɛɛ lajɛlen la ninnu bɛɛ lajɛlen donda ani a bɔda a ka si dɔ jamana kɔnɔdenw fɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na min bɛ tali kɛ interpellation na min bɛ tali kɛ ɲɛfɔliw la wa i k'a dɔn k'a fɔ décision bɛ yen minnu ni u k'a dɔn k'a fɔ o ye hakilinaw ye n'a ma ɲa k'a fɔ ko hakilina fɛn o fɛn ni a bɛ ta jamana kɔnɔ ko denmisɛnw ko olu ka lamɛrɛ ka da kan n'i ye jamana ta k'a lajɛ bi a jama fanba k'o de ye denmisɛnjɛkulu ye wa k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ cakɛko la n'o ye jamana a foroba baaraw kɛbaaw ye k'a dɔn k'a fɔ ko kɛmɛ sarada maa 40 hakɛ ko k'o ta denmisɛnw na walasa olu ka don forobaca kɔnɔ min bɛ tali kɛ hali politiko a bunakun kan n'a ma ɲa k'a fɔ ko maakɔrɔw k'a dɔn k'a fɔ caman de bɛ yen olu de kɛra sababu ye k'a dɔn k'a fɔ ka démocratie fanga in k'a buruja démocratie san 30 ani kɔ a bɛ anw ka jamana in kɔnɔ ni an tɛ ka segin kɔ an bɛ ka segin kɔ kuma ko waati de sera sa k'a dɔn k'a fɔ fanga a ka di denmisɛnjɛkuluw ma walasa k'a dɔn k'a fɔ olu fana ta n'u bila ko an ka o dɔn wasiri filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Musa Sayon Kamara ale ka sɛbɛn don Musa Sayon Kamara foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara indépendant ne b'a sama kura ka gana aw politigima ninnu a ye wari ninnu ta yɔrɔ min na n'a fɔra k'u ka nin bɛɛ sɛnsɛn baara b'a bolo dɛ an bɛ nin sɛnsɛn man ko baara b'a bolo dɛ maa minnu fatula dun mais ni fatura de bɛ kiri bali comment a bɛ sukuri ya ni maa fatura de bɛ kiri bali a bɛ sɔn ka fure kiri a bɛ fɔ ka ɲa Abu Jaka fondation ma nɔgɔ a ma nɔgɔ dɛ a ka fondation di maa to yen dɛ a bɛ fure kiri waati maa to yen a bɛ su kiri ko ni tɔgɔ t'a kɔnɔ su ko t'a la ɲɛnamaya ko t'a la ni tɔgɔ b'a kɔnɔ npiya t'i kiri la ne tɛla k'o f'i ye ani mɛlɛkɛw bɛ jɛ k'o kiri i bɛ kiri sa technique bɛ yen ayi technique bɛ yen a b'a subɔ ka da technique bɛ yen i bɛ se ka kiri cogo min na Abu Safinɛ Jara nin waati na mun ye Tɛnɛnba Sisoko an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ nin waati na a tulo banna Maroc an b'a fɔ a ɲɛna ko a Sisoko ne panna ne bɛ n bolo don mɛ bɔ ni a ye Umaru Bari a kumara Abu an ka taa mun ye Sikɔrɔni ale yɛrɛ fɛnɛ ni an sigida in o ma jan ɲɔgɔn na Sikɔrɔni ale tɛ quartier dogolen ye malidenw na Sikɔrɔni an ka taa yen kabako jumɛn de kɛra Sikɔrɔni i bɛ na ye k'a fɔ ko nin ye jaralaka dɔ ye denbaya tigi a filɛ ka baara jugu kɛ dɛ a cogo di e ko e ye nin mɛn non e ko jɔ ko nin ye jaralaka dɔ ye Abu Safinɛ Jara a yɛrɛ furumuso o woloden a ye cogo kɛ non il fallait choisir un autre article là a y'o engrossé non man y'i bolo joona kɔ i tun bɛ article wɛrɛ ta comment alors jaralaka ninnu comment tu oses dire ça o Sikɔrɔnika bɛɛ bɔra nin kalama o jamana bɛɛ bɛ nin kalama sabala awɔ mais il faut lire mais il faut pas dire jaralaka dɔn ne jaralaka tɔgɔ fɔra an b'a fɔ dɛ ayi jaralaka c'est sûr que o sɛbɛnnen don tu as vu ça ni jaralaka a tɛna kɛ sɔrɔ mayigalaka a bɛ sɔrɔ ka kɛ mayigalaka ayi non jaralaka kɔni non Abu Safinɛ Jara a ko nin kɛwale jugu in k'i bɛ na ye k'a fɔ ko duwakun tɛmɛnen na a kɛra mun ye Sikɔrɔni a kɔrɔ fɔ ko a sɛbɛkɔrɔ cayara nin ye dutigi dɔ ye Abu Safinɛ Jara a yɛrɛ muso o denmuso hali n'o y'a sɔrɔ ko den kɔni ko o ta a den ye hali n'o y'a sɔrɔ ko den kɔni o ma sɔrɔ a ka furu kɔnɔ la nka fɛn mun jɛlen don o de ye nɔnɔ kɛnɛ ye a muso kɔni ko o den don nin dutigi Abu Safinɛ Jara a yira k'a fɔ ko a ye o muso in a denmuso ka engrossement a bɛ fɔ cogo di engrossement fɔ cogo di a bɛ faamu a kɔnɔ da la o de y'a fɔ cogo ye o cɛ n'i m'a fɔ ten a t'i ɲɛnabɔ wajulikɛla dɔ bɛ yen a ko Jafari ou bien a tɔgɔ Burukinabew ka wajulikɛla Ala ka hinɛ la a ko fɛnw ka wele u tɔgɔ la i tulo b'a la o tuma n tɛ jigin i la i ye min fɔ o don mun ye nin dankɔrɔba in yɛrɛ sa n'a bɛ dutigi in kofɔ an bɛ don min na comme bi mun ye commune 3 Abu Safinɛ Jara a b'olu ɲɛkɔrɔ ayiwa tribunal jalaki jumɛn binnen don a binna waliden denmisɛn mun bɛ n'a si ma taa yɔrɔ jan san 15 wa a tilala ka babagali ta ni ka a sɛgɛrɛ k'a fɔ ko n'i y'a fɔ min ni kɛnɛ karaba an tɛmɛna nin waatiw kan
Fasirike b'a ka fɔ la mun ye Umaru Bari ye a ko nin ye fini passer dɔ ye c'est un blanchisseur blanchisseur ni caman ye jɔn ye ah non c'est pas Maïga c'est généralement o de la ne ko a jarala ka ko bi balle la ko ite il faut kala dugu la jarala ka bay c'est ça qui me trompe ay blanchisseur voilà jarala ka ti blanchisseur fenge ko parce abake nga chama a blanchisseur tout le monde sait que c'est des gens généralement qui viennent de un blanchisseur à Bamako si beba do le mamunu fini passer là ah bon Jano anga Bamako fini passer là a famba ko ni beba do ko olu na ko ni be dodo we boro diodo na ko ni be dodo e mai gai a chama we boro dio na ko ni be dodo e mai gai okay koroboro a chama mai gam na zora angata Abu Safna Jara ko ni fini passer là ibe na ka fɔ ko sanga ni waati bela dilena na manya ka fɔ ko a furumuso ala yo so flani na mun ye furumuso yin sanga ni waati bela dilena o fana be bonni ngata dugu kono a be ta mun ye flani yala la musaka mun no obena sɔrɔ Abu Safna Jara olu bina kɛ daga a kɔnna la mun ye nin blanchisseur na be ni fini passer là ko fɔ waati mun na a furumuso no be bɔ ka ta flani bayala la Abu Safna Jara ja o waati kelen la ibe na ka fa ko ni doso korai abe ka munye ni bugotigi ni santani nduru na to de ko Fatim abuga Fatim ga bele Fatim ba ka fola munye Fatim fo ka ta fara munye fini pasila inka no be Fatim yera wolo fa ko fo akoni aba o che ko tewa ali no ya soro ko Fatim yera wolo fa ko nte ga aba che Abu Safna Jara o ya apai ni doso korai ko akoni ya deliko ka adamine de sangani wati bela de na abe Fatim wole ka do na dogo nun kono ansi wahni mari abe baro ku ubolo da Fatim ba ka fola munye bayin ko ni onna na somi anana ka fo ko munye bugotigi nye ko ata atugo yalla usiratige la munye wolo bahire flani mbati Abu Safna Jara o ye bugotigi ni ninga ata ninga tana ye dokotoro sola kata analyse ke wati munani analyse kera Abu Safna Jara ayira ka fo ko munye sunguru ni santa ane duriye Abu Safna Jara munye gemoloni abakola awo gemoloni ko munye gemoloni na ma ka fo ko be munye botini santa duru Abu Safna Jara o ba kola ba joro dabo ala Abu Safna Jara munye bay aye joro dabo ga aye bugotigi ni nyininga ka nyininga kwa mandi ka nyininga kwa kadi amanya ngonko bugotigi kuma jugu fo ako sigata la koy alama fereke ki dado kande bugotigi ko Fatim ko ako sigata la koy ne de fa ikedu mfado binaja mo fi de kananda do kuma marakala ko bien teme Fatim ba ka fola munye muso yere sa no be flanu ba yere ko fo Abu Safna Jara anna aklu be nyonfe kle damado ayisiki ki yakli ka ajaba ko sobe ka akli ka juru ko chari abese ka tega da chenga ntukumna ama fen fo chenyi aya don ka fo ko de la jolendo ga ma fo che wa de refana ma fo che Fatim ba ka fola akoy be na ka fo ko munye muso anana bara jumane ko oboloda no be flanu ba o ko fo dono aya kandu afuru chema akoy ti nyamma ikatam la gomi wa ni du mata gomi abu fika tema muye 17 arrondissement fika tema yefe awo commissaire 17 be o yoro la ni bita gomi muso fere ngeleke fere da ni bita gomi ibe tema 17 arrondissement na folo commissaire awa sieta gafure awa gafure ale na ka commandant de la brigade de merci kadi tungara la hawla ni chena shone kadali tabarkala kadi nyeda ninga kadi tungara nyeda ni chena swaga ika ko bana kidnapper aywa abu wati muna muya musonya ayo obara ku oboloda chen tura akokoi ayira lafiale jera bologo foitike usele wati muna 17 arrondissement dala musoko ako nyama de mena ngachido nyana bo muye 17 arrondissement konala muye commissaire awa sinata mena chido nyana bo afe amesoloka temekata abo use ay chedo bolola chalo ayata
a ko commissaire mun ye Awa Sinata fo ka taa fara mun ye commandant de la brigade de merci n'a bɛ Kadi Tunkara kɔfɔ a ko a ɲɛ bɛ ne cɛ in na ni cɛ in ale de filɛ ka ne denmuso n denmuso san 15 Abu Safina Jara a ye jogo juguya ta ni ka a sɛgɛrɛ u ye cɛ ɲininka mun ye commissaire Awa Sinata a y'a deliko dabɔ ka di y'a deliko dabɔ u ye cɛ ɲininka k'a ɲininka ko a ka di Abu Safina Jara a ma jamu kɔ baliko k'ale don dɛ a ko k'ale don a ma se k'i jija kuma bolo ye Kadi Tunkara tabali gosi k'i jija polisiw bolo ye Kadi Tunkara Awa Sinata f'i ka sa hali k'i dala cɛ dɔɔni n'ale ye baluku minɛ aramu fɔ ji bɛ sɔn ka bɔ kulusi fɛ o a bɛ kɛ olu ma ɲi dɛ c'est clair mun ye Awa Sinata commissaire fo ka taa fara mun ye Kadi Tunkara kan u ye baluku k'a sɛgɛsɛgɛ ko a ka di a ma ɲɛ mun kan ko tiɲɛ na k'a don a yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na i bɛ nimisa daminɛ commissaire n'a ka muso n'o bɛ Kadi Tunkara kofɔ u ko nin tɛ baasi ye ta kɔni an bɛ taa da mun ye commune maaw bolo an bɛ don min na ko bi mun ye nin blanchisseur ye a bɛ sɔn ka kɛ Mayiga ye o n'a ma kɛ Mayiga na kɛ Jara ye an bɛ don min na ko bi a ka ko kɔni mɛ mun ye commune 1 tribunal maaw kɔni u bolo bi jalaki mun talen bɛ ka a sɛgɛrɛ o de ye ko mun ye viol ka bi finangani kan san 15 o bɔlen kɔfɛ ka maaninfin ka a bagabaga n'i y'a fɔ min intimidation a b'u nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye harcèlement ni joli la kini bunakun kɛnɛ kan i ne san 30 de ka a bɛ kɛ harcèlement et intimidation sexuelle waati sera a sera dɛ an na se ka don bilen a ka ɲi ayiwa an tɛ bila yan an k'a bila yan n'o tɛ kunnafoni dɔ fana tun bɛ yen o bɛ sonyɛni ko dɔ don kunnafoni dɔ tun bɛ yen dɛ waati jumɛn bɛ waati sera o ayiwa a sera an ka kosɛbɛ bi 2 minutes 26 minutes ni fara ɲɔgɔn kan joona wala fara très rapidement voilà donc c'est bon ala kɔni ta f'a ka sa taa se fila ayiwa bɛɛ kɛra k'a fɔ n'i y'ale bila teliya la min bɛ tali kɛ l'éducateur du renouveau i ka dɔn k'a fɔ ka kɛɲɛ ni a ka bi bɔli ye n bɛ ale ta teliya la a ye k'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ yen ni o ye Usumani Kamara n'i k'a dɔn k'a fɔ bolifɛn feerela don kɛrɛnkɛrɛnnenya mobili k'a dɔn k'a fɔ a bi n'a fɔ ale kɔni ko waati tɛmɛnenw na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin kamalen na a kɔni fara a fara i k'a dɔn k'a fɔ a kɛra AC 2000 la Masiriba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen min bɛ tali kɛ nin kunnafoni na a ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ waleya in k'a dɔn k'a fɔ a kɛra Bamakɔ AC 2000 la commune 4 ale kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ dankɔrɔba in ni o bɛ tali kɛ Usumani Kamara la Usumani Kamara bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ maa don min ni a bɛ mobili feerew baaraw de kɛ koyi parce que b'a ka fɔlɔ a bɛ nin baara in kɛ a bɛnkɛ de ye wa i k'a dɔn k'a fɔ maa dɔ bɛ yen min n'i k'a dɔn k'a fɔ u kɛn bɛ ka feere k'a boloda u ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ mobili feere la i k'a dɔn k'a fɔ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na bɛnkɛ i k'a dɔn k'a fɔ ale filɛ ka Usumani wele min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko client dɔ o kɔni n'a bɛ mobili nɔfɛ dɛ o kuma fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ i ka taa ni mobili ye walasa client wa an bɛɛ nin bɛ wari bɛɛ lajɛlen na u n'a d'i ma ka na i n'a mobili i n'a di u ma o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Usumani Kamara la a ye bolifɛn ta koyi min bɛ tali kɛ mobili la a y'a ta o yɔrɔnin bɛɛ a k'a dɔn k'a fɔ ja maa minnu k'a dɔn k'a fɔ nin ye client juguw ye ninnu tɛ client ye k'a dɔn k'a fɔ ja ninnu ye maa faalaw ye koyi Masiriba ka fɔ la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn k'a fɔ Usumani Kamara o kɛlen filɛ k'a fa mobili kɔnɔ wa min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ o mobili ma sinɛ in na wa i k'a dɔn k'a fɔ ko u y'o ta ka duuru don fiɲɛ nɔ Masiriba ka fɔ la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn k'a fɔ Usumani Kamara a fara yɔrɔ min na bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ mobili fa bɛɛ lajɛlen kɛra jeli ye wa i k'a dɔn k'a fɔ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka taa ni mobili in ye min bɛ tali kɛ lavage la wa i k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ taa mobili in go walasa i k'a dɔn k'a fɔ jeli minnu bɛ mobili la olu na se ka bɔ a la koyi Masiriba ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ waati min na u nana ni mobili ye i k'a dɔn k'a fɔ lavage la lavage kɛla kɔni ɲɛ b'a la k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ nin mobili in na jeli dɔ bɛ a la i k'a dɔn k'a fɔ yan'an ka mobili in go est ce que a man kan an ka nin ko in sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ Masiriba ka fɔ la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na lavage kɛla a b'i n'a fɔ o kɔni taara polisiw ka taa olu alerter n'o ye ka kunnafoni k'a da polisiw tulo kan o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na polisiw u nana ka na enquête k'a boloda o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Usumani Kamara la a faba dɔ bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ja tɛgɛ kɛlen bɛ o la koyi o kɔni ye polisi dɔ fana ye min n'i k'a dɔn k'a fɔ tɛgɛ kɛlen bɛ o polisikɛ in na bi kɔni bolodara k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ polisikɛ in na siganɔma don wa i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi mandat de dépôt kɔni o dalen bɛ polisikɛ in kan
wa brigade d'investigation judiciaire ay ka do ka fɔ an bɛ waati min na komi bi ni polisikɛ in a bɛ olu bolo wa min bɛ talikɛ i ka do ka fɔ larawali tɔw la olu bɛ senɔ walasa don nataw la i ka do ka fɔ polisikɛ ani maa minnu donna nin janfa in kɔnɔ Usumani Kamara mobili feerela k'a kɛ sababu ye ka a bunɛ a ni la min ni a kɛra AC2000 la Bamakɔ a ka dɔn k'a fɔ ko a baara tɔw bɛ senɔ walasa i ka dɔn k'a fɔ don nataw la kunnafoni min mana bɔ a la u na o da mɔɔw tulo kan wasiri filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ o de ale ka sɛbɛn Abu Safinɛ Jara nin waati na mun ye Bakari Gindo ye an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Bakari Gindo na ale ko fɔra a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ mun ye hɛrɛma kɔnɔ pɔpi dama Bakari Gindo bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye dagabana furudimi fura Abu Safinɛ Jara o b'a bolo nin waati na maa minnu yɛrɛ bɛ k'a fɔ k'u tɛ se ka sun k'o sababu kɛ furudimi ye ni ne Bakari Gindo ye ɲɔgɔn ye baara ko o banna infection fo ka taa se mun ye kulusijɛlɛla gosi ma ani maa minnu bɛ nin waati na k'a fɔ k'u musow kɛlen bɛ ka muruti fari ta ni k'u boloda bi jigi kɛ Bakari Gindo ye fo ka taa fara mun ye jago bolo o kan ani ka taa fara baaramisɛnnin caman kan i bɛ jigi kɛ Bakari Gindo ye mun ye hɛrɛma kɔnɔ pɔmpe da ale la belebele in ka nɛgɛjuru sira a b'o de 72 74 54 98 Bakari Gindo an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ nin waati na hɛrɛma kɔnɔ pɔmpe da waati sera bɛɛ ka dɔn k'a fɔ waati sera Baɲini Tarawele an b'a fo ale y'an ka directeur d'école ye min ni a bɛɛ ka dɔn k'a fɔ Sangarebugu Sedubugu la an b'a fo k'a waleɲuman dɔn directeur Kɔnɔfuruba denkɛ ni don b'a fo nin waati na k'a waleɲuman dɔn waati kɔni a sera waati sera Abu waati sera waati après waati c'est pas la waati nin waati na kumaso kun kalifalen don Mamadu Adama Mayiga bolo gafu jɛman kan Madu mun ye nɛgɛ kɛrɛfɛ o tun bɛ Yusuf Sisoko bolo Baba Adama Ture mɔdenkɛ ni Arena Messi fo ka taa fara mun ye bɔlɔlɔ sa o tun bɛ Burama Tarawele Kamalen Biakɛnɛ kuma bara maa fila goro sɔgɔmada in na Abu Safinɛ Jara Boubacar Tarawele Bete wassalam